Araba Octobre kalo tile 29 sanba filani 25 DMS-TV channel muso ni cioni yantuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli sananga dasi an bi kunnafonibaw mani ka olu daw tulo kan an bɛ aw hakilina jigi k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan dɔ bɛ tali kɛ Tɛnɛ tɛmɛnen Octobre kalo tile 27 sanba filani 25 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko carré don Octobre kalo tile 26 sanba filani 25 ko ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to jamana ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni escorteli baaraw la ne ka na n'u ye jamana kɔnɔna na ko min ye bamaci wale ma olu nana essayer k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin citerne convoi nin yɛrɛ kɔni ma Kɔlɔnjɛba localité la ko an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ kun ma o kɛra sababu n'u sera ka bamaci wale ma ninnu bali u ka nin wale jugu in na an ka Bamako brigade stupéfiant maaw yɛrɛ kɔni ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu ye opération ba fila kɛ opération ba fila minnu yɛrɛ kɔni kɛra Octobre kalo tile 13 Octobre kalo tile 15 an ka Bamako kɔnɔna na ko opération ba fila nin yɛrɛ kɔni kɛra sebɛbɛ u bolo ka da kan k'a kɛra sababu ni brigade stupéfiant u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman ni o fɛn yɛrɛ kɔni ni a kun feerela an ka Mali jamana kɔnɔna na a kun bɛ wari min yɛrɛ kɔni ladon a mɔgɔw kun o kun ka ca ni sefa wari miliyɔn 2 ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ brigade stupéfiant ma u sera ka u bolo da fura bayɛlɛmalen caman yɛrɛ kɔni ka minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don an ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya la ni u kun feerela an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan ko carré don Octobre kalo tile 26 su ni ka dugu jɛ tɛnɛ na Octobre kalo tile 27 sanba filani 25 ko min yɛrɛ kɔni ye citerne ye ko o 200 donna an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye Mali faba ye wale min kɛra nisɔndiyaba ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw bolo ka d'a kan nin y'a tile damadɔni yɛrɛ kɔni min ye tajimafɛn ko gɛlɛya o kɔni kun kɛ mɛ ni ka Bamakokaw yɛrɛ kɔni sɛgɛn kosɛbɛ ka sanga ni carburant ko gɛlɛya bɛ sina an ka Mali jamana kɔnɔ ni o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni Sotrama ale ni bisi caman yɛrɛ kɔni jɔra an ka Bamako kɔnɔna na ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni min ye an ka Mali transporteur routier yɛrɛ kɔni olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni min an ka Mali ministre des infrastructures yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana transporteur routier yɛrɛ kɔni ko ye décision ta ni ka u ka kari n'u ka bisi dɔw yɛrɛ kɔni bila an ka Bamako kɔnɔna na siraba dɔw yɛrɛ kɔni kan walasa o bisi ni o kari ni yɛrɛ kɔni ka se ka o quartier man ni yɛrɛ kɔni ta ni ka taa n'u ye u seyɔrɔ yɛrɛ kɔni na o opération yɛrɛ kɔni daminɛna kunu tarata Octobre kalo tile 28 sanba filani 25 ko wa a bɛ ban kari nata in na Novembre kalo tile 2 sanba filani 25 an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile maaw yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko tile damadɔni passeport yɛrɛ kɔni dili kɔfɛ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni AES ka passeport yɛrɛ kɔni k'o dili baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna tɛnɛ tɛmɛnen Octobre kalo tile 27 sanba filani 25 wale min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiyaba ye maaw yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ an ka kunnafoniya tɛmɛnenw na cogo min yɛrɛ kɔni na min kun ye AES ka passeport yɛrɛ kɔni dili o baaraw kun jɔlen don wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Sénégal ka député dɔ yɛrɛ kɔni taara proposition de résolution dɔ yɛrɛ kɔni bila Macky Sall tɔgɔ la ni o ye Sénégal jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko Sénégal kan député yɛrɛ kɔni taara nin fɛn min yɛrɛ kɔni bila Macky Sall yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ de kɔni min ye kiiritigɛ o ka da Macky Sall yɛrɛ kɔni kan ka da kan ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Macky Sall ye jamana janfa wa a ye k'a ye nkalon yɛrɛ kɔni tigɛ jamana k'a sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni na k'a to fanga yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ la k'a fɔ ko tɛnɛndon Octobre kalo tile 27 sanba filani 25 ko Sénégal ka Assemblée nationale maaw yɛrɛ kɔni Sénégal kan député yɛrɛ kɔni ka laɲini rejeté k'a yira la k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kɔni kan ka kɛ sariya min kɔnɔna na ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka o sariya in yɛrɛ kɔni labato walasa ka se ka taa nin fɛn yɛrɛ kɔni tigɛ Macky Sall kama cogo min a procès baaraw yɛrɛ kɔni bɛ se ka daminɛ ni kunnafoni b'an dɛmɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
Tɛnɛndo octobre kalo tile 27 sanba 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ nin don kofɔlen na communiqué min kɔnɔna na état-major kɔni bɛ laseli kɛ komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'o ye opération kilennen dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɛra sebayaba ye u bolo kari tɛmɛnen octobre kalo tile 26 sanba 2025 Buguni région kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération min kɛra an ka Mali fintigilakaw fɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko opération kun kɛ kun de ka ɲɛsin banbaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu kun kɛmɛ ni ka fɛrɛlatigɛ k'a fɔ k'u bɛna binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka carburant convoi yɛrɛ kɔni ma convoi min yɛrɛ kɔni kun lakananen don an ka Mali fintigilakaw de fɛ communiqué in kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko ɲani ni opération yɛrɛ kɔni ka kɛ an ka Mali fintigilakaw fɛ o y'a sɔrɔ u kun ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement minnu y'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaciwale maa dɔw ye k'u kun kɛn bɛ ni ka attaque dɔ yɛrɛ kɔni labɛn k'u bɛna o kɛ ni ka ɲɛsin an ka citerne convoi yɛrɛ kɔni ma Kɔlɔnjɛba zone kɔnɔna na kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ni kunnafoniya in kalama o yɔrɔ bɛɛ yɛrɛ kɔni olu tɛ la ni ka opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni labɛn opération min yɛrɛ kɔni kun kɛ k'u de walasa min ye banbaciwale maa ninnu ye olu ka ni attaque yɛrɛ kɔni kana na se ka kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana ka citerne convoi ninnu ma a yɛrɛla k'a fɔ ko opération yɛrɛ min labɛnna an ka Mali fintigilakaw fɛ ko opération in kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye frappe minnu kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maaw ma ko frappe ninnu kɛra frappe tilennen ye wa frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin menace yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ an ka jamana ka citerne convoi in kan état-major b'a yira k'a fɔ communiqué in kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ Kɔlɔnjɛba localité yɛrɛ kɔnɔ na ko opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o sira in yɛrɛ kɔni lakana wale min kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni citerne convoi yɛrɛ kɔni olu sera ka don an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ an ka Mali fintigilakaw a kɔni yirala k'a fɔ k'u ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan a dalakɛɲɛna ni ɲɔgɔn ye wa frappe ninnu kɛra frappe tilennenw ye o y'a yira k'a fɔ ko opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw la walasa ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi sanga ani wagati min état-major général des armées ye communiqué in kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ o y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔnna opération yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ye ko olu kɔni cɛsirilen don bɛɛ ni kelenya ani lakana o sabatili la ko kura ye Mali jamana kɔnɔna na sebaya sɔrɔla ni opération min yɛrɛ kɔnɔna o ye ɲɛtagaba ye an ka Mali fintigilakaw ka sanga ani wagati cɛsiri yɛrɛ kɔnɔna walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka suma ale ni tajimafɛnw bɛ don sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ o lakanani baaraw la ko an ka Mali fintigilakaw kɔni bɛ ka ɲɛtaga o ko la kosɛbɛ ka d'a kan wagati laban yɛrɛ kɔni na banbaciwale maaw ka attaque yɛrɛ kɔni cayali ni ka ɲɛsin an ka camion citerne yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye ni ka dekun dɔɔni se an ka jamana sɔrɔko ma fo ka dekun yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw ma n'an kɔni y'a ye k'a fɔ min an ka Mali fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min ye tajimafɛnw yɛrɛ kɔni olu ka don Mali jamana kɔnɔna na sanga ani wagati ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ ɲɛrɛ yɛrɛ kɔni an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na sanga ani wagati jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili la jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan n'i y'a ye k'a fɔ ko ni citerne kofɔlen nin yɛrɛ kɔni sera ka don Bamako kɔnɔna na o kɔni y'a sɔrɔ de banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni ni an ka Mali fintigilakaw u kɔni mugu don olu la de n'o tɛ maa nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛsirilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tiɲɛni donni na jamana kunna nka min an ka Mali fintigilakaw olu fɛnɛ cɛsirilen don kosɛbɛ maa ninnu ka janw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔli la citernenw ɲɛ ko octobre kalo tile 13 ale ni octobre kalo tile 15 ni ɲɔgɔn cɛ la min ye an ka Bamako brigade de stupéfiant ma ko le opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛla ni ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ de kɔni minɛlen maa dɔw la ni opération ba minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka brigade de stupéfiant ma yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka cɛsiri baaraw la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn ale ni dɛnɛ kan se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko ni opération ba fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara commissaire principal Musa Bacili yɛrɛ de kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni maa 3 minɛni ye ale ni saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛlen ni saisie yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ni ale fɛn nin yɛrɛ kɔni kun feerela ha kun bɛ se ka wari min yɛrɛ kɔni ladon maa ninnu kunna o ka ca ni sefa wari $1,200,000 ye bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni opération yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko bilan ye bilan girimanba ye o bilan yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale biriki 45 ale ni fura bayɛlɛmalen ni fura kuntan carton 90 a yirala k'a fɔ
fɔ ko bolodara ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ni opération nin senfɛ ko opération fɔlɔ kɛra octobre kalo tile 13 tɛmɛnen de san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ ka maa dɔ yɛrɛ de kɔni nɔna minɛ ni k'u to o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni nɔna minɛli la u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan maa dɔ ka so yɛrɛ kɔni na ni maa kofɔlen bɛ Yirimajɔ quartier de kɔnɔna na ko opération filanan kɛra octobre kalo tile 15 de san 2025 wa ko o opération yɛrɛ kɔni kɛra dabadani sugu yɛrɛ de kɔnɔna ko commissaire ka cɛdenw kun bɛ ka bisigi a maa dɔ yɛrɛ kɔnɔna o de kɛlen o ye nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ o bɛ nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ wagati min u taara sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye fura bayɛlɛmalen ni fura kuntan ye o caman kun bɛ a bolo ko ni opération ba fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna bolodara maa hakɛya minnu yɛrɛ kɔni kan o ye maa sabali a yɛlɛ k'a fɔ ko ni maa saba nin yɛrɛ kɔni si b'a bɔ san 21 la ni k'a bila san 32 de la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara an ka kiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa u ni ɲɛkelen min yɛrɛ kɔni ka kan o ka da u ka wale jugu in kɛli la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ nin ko hukumu kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni réseau yɛrɛ de kɔni ye nin ko ye ka réseau in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ci ka bɔ wale min bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw donni an ka Mali jamana kɔnɔna na caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o la kosɛbɛ sebaya sɔrɔli ni opération ba fila nin yɛrɛ kɔni na o kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye an ka Mali lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni k'u cɛsirilen don jamana lakanani baaraw la i n'a fɔ u ka ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni y'a laɲini u fɛ cogo min na brigade in commandant yɛrɛ kɔni b'i profiter ni opération ba nin yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka welemada kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a b'a laɲini population yɛrɛ kɔni fɛ k'an bɛ jɛɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'alisa an ka dɔ fara o kan walasa min yɛrɛ kɔni an jamana kɔnɔdenw ye an bɛ lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakanani tɔ yɛrɛ kɔni sinsin la sanga ani wagati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali faba ni o ye Bamako yɛrɛ kɔni o sigiba maa caman yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan tile damadɔni ka kɔni yɛrɛ kɔni ɲɛ min yɛrɛ kɔni ye Bamakokaw yɛrɛ kɔni gɛlɛya dɔɔni yɛrɛ kɔni kun bɛ an kan ko kari don octobre kalo tile 26 hali ni tɛnɛn don octobre kalo tile 27 san 2025 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye citerne ye ko o 200 bɔyanko yɛrɛ kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni carburant ko gɛlɛn bɛ sen na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka na dɔw yɛrɛ kɔni bɔ o la hali ni ka maaw yɛrɛ kɔni la nisɔndiya kosɛbɛ susu caman y'a yira k'a fɔ ko ni citerne 200 bɔyanko minnu yɛrɛ kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko citerne ninnu yɛrɛ kɔni papier ko baara bɛ ka ɲɛnabɔ an ka douane maaw ka pétrole bureau yɛrɛ kɔni na ni o bɛ falajɛ ko wa ni ko yɛrɛ kɔni taara u tacogo la ko kabini o sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ min ye station service ye ko caman bɛ na carburant yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni carburant caman minnu yɛrɛ kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na ko n'a kɛra kɛcogo yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko gɛlɛya ye min o kun bɛ Bamako yɛrɛ kɔni kan a bɛ tile damadɔni yɛrɛ kɔni bɔ a bɛna na caman yɛrɛ kɔni bɔ o la min fɛnɛ ye aranba ninnu yɛrɛ kɔni min minɛ bɛ station yɛrɛ kɔni na ko caman yɛrɛ kɔni nana bɔ o aran ninnu fɛnɛ na Bamako sigibaa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni citerne caman yɛrɛ kɔni donni kɛra lafiyaba ye olu bolo ka d'a kan ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni sɛgɛn min ye jamana yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ kɔni ko caman yɛrɛ kɔni jɔlen kun don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o da yɛrɛ kɔni bɔ tajimafɛ ko gɛlɛya la a yɛlɛ k'a fɔ k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko citerne convoi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na halisa olu bɛ ka sɛnsɛn ko kura ye ni ka na an ka Bamako kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni donna k'o ta bannen ka d'a kan halisa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ escorter la sira la nka olu ma se Bamako kɔnɔna na fɔlɔ ko min ye citerne convoi yɛrɛ kɔni donni ye an ka Bamako kɔnɔna na yɛrɛ kɔni ko baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakanalen don an ka Mali fintigilakaw de fɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali fintigilakaw olu kɛmɛ ne ka opération ba dɔw yɛrɛ kɔni labɛn an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la citerne ninnu bɛ tɛmɛ sira minnu yɛrɛ kɔni kan walasa citerne convoi ninnu ka se ka olu lakana u ka na Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi ma o sɔrɔ ko an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ni opération ba ninnu kɛ walasa ka citerne convoi ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana ko opération in yɛrɛ kɔni tɔgɔ kɛra fuga kɛnɛ ye ko opération in yɛrɛ kɔni dirigelen don général Famouke Kamara yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale ye an ka garde national chef d'état major ye opération fuga kɛnɛ yɛrɛ kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka fintigilakaw hali n'u mago bɛ se minɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ taa opération in kɔnɔna na walasa an ka citerne convoi fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ don jamana kɔnɔna na ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati ale ni menace
menace fɛn mana kɛ siraba nin yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don convoi yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ k'o menace nin bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen a yɛrɛ k'a fɔ ko ni opération kofɔlen min yɛrɛ kɔni sigira sen kan an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka an ka citerne convoi nin yɛrɛ kɔni lakana sabati ko opération yɛrɛ kɔni ye nɔba bɔ kabini wagati tɛmɛnenw na ka kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Sikaso région kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ o ni na ye nka n'a taw ta an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ale ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko baara yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye ale ka bon kosɛbɛ ale ni banbaci wale maa ninnu ka complice dɔw yɛrɛ kɔni ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw kan olu ka baara yɛrɛ kɔni gɛlɛn nka n'a taw ta Mali fintigilakaw n'u y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye citerne convoi nin yɛrɛ kɔni a bɛɛ lajɛlen ka se a seyɔrɔ la ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ ni citerne minnu yɛrɛ kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na a kɛra lafiyaba ye Bamako sigibagaw yɛrɛ kɔni ma wa Bamako ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan olu ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman o de kɛra sababu ye ni citerne caman nin yɛrɛ kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma olu sɔrɔ wa an bɛɛ lajɛlen jigi dalen don a kan k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na min ye nin tajimafɛnko gɛlɛn ye k'o bɛna wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na tɛnɛndon octobre kalo tile 27 san 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali ministère des transports et des infrastructures yɛrɛ kɔni ale ye communiqué dɔ yɛrɛ kɔni kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan communiqué min kɔnɔna na ministère b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali transporteur routier yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka déplacement nɔgɔya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni tajimafɛnko gɛlɛya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni wagati gɛlɛya yɛrɛ kɔni k'a ka kan an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɔni walasa an ka gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an ka ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni o hakilina ko de hukumu kɔnɔna la min ye an ka Mali transporteur routier yɛrɛ kɔni olu ye décision ta k'u bɛ bisi ale ni kari dɔw yɛrɛ kɔni bila an ka Bamako quartier caman ale ni siraba caman yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka population ka déplacement yɛrɛ kɔni nɔgɔya k'an ka jamana transporteur routier yɛrɛ kɔni filɛ ni ka ni bisi min yɛrɛ kɔni bila an ka sirabaw yɛrɛ kɔni kan o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa ka population ka déplacement nɔgɔya ko wa fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sɔngɔ min na a sɔngɔ da ka di kosɛbɛ an ka transporteur routier ye ni opération ba min yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko opération nin yɛrɛ kɔni daminɛna ko n'u taara ta octobre kalo tile 28 san 2025 ko wa opération yɛrɛ kɔni bɛ ban kari nata in na novembre kalo tile 2 san 2025 ko walasa ni bisi kofɔlen nin yɛrɛ kɔni ka se ka se an ka Bamako zone caman kɔnɔna na bisi ninnu yɛrɛ kɔni tɛmɛ ɛri hale ni u bɛ tɛmɛ siraba minnu yɛrɛ kɔni kan ala ka fɔ ko transporteur routier yɛrɛ kɔni k'u bɛ walawalali kɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ bisi ninnu boli yɛrɛ kɔni b'a daminɛ sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kaɲɛ 6 la ni k'a bila sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kaɲɛ 11 yɛrɛ kɔni na ko min kɔni ye wulafɛla ye bisi bɛ boli daminɛ wulafɛla nɛgɛ kaɲɛ 15 la ni ka tila sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 20 bisi ninnu bɛ boli siraba minnu yɛrɛ kɔni kan olu de bɛ tali kɛ ko bisi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Bangini la ni ka taa Tour d'Afrique yɛrɛ kɔni na o bisi bɛ bɛn bisi den 5 yɛrɛ de kɔni ma ko bisi ninnu yɛrɛ kɔni na Africa Tour ma olu ta ye 2 ye Somatra ta ye 2 ye Farafina Tour ma ta ye 1 ko bisi den 5 fɛnɛ bɛ bɔ Sanakɔrɔba ni ka taa Tour d'Afrique yɛrɛ kɔni na ko wa o bisi yɛrɛ kɔni fɛnɛ hakɛya ye joli ko wa o bisi nin bɛɛ lajɛlen ye Air maaw yɛrɛ de kɔni ta ye ko bisi 2 bɛ bɔ aéroport la ni ka taa OMVS place yɛrɛ kɔni na ko o bisi 2 nin yɛrɛ kɔni ye ko kelen Air ta ye kelen ye Bani transport maaw ta ye ko bisi 4 bɛ bɔ Moribabugu la ni ka taa ni maaw yɛrɛ kɔni ye fo Gabriel Touré da yɛrɛ kɔni na ko bisi 4 nin yɛrɛ kɔni na Douazan Transi maaw ta ye 2 ye Bani transport maaw ta ye 1 ye Benzo Transi maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ye 1 ye ko bisi 5 bɛ bɔ Kati poste kɔrɔ la ni ka taa Bamako Carrefour des Jeunes na ko bisi 5 nin yɛrɛ kɔni na Aka Transi maaw ta ye 3 ye Bani transport maaw ta ye 2 ye ko bisi 3 bɛ bɔ Samaya ni ka taa OMVS place yɛrɛ kɔni na ko bisi 3 nin na Benzo Transi ta ye 1 ye Sonefu ta ye 1 ye Douazan Transi maaw fɛnɛ ta ye 1 ye ko bisi 3 fɛnɛ bɛ bɔ Samako ni ka taa OMVS place yɛrɛ kɔni na ko bisi 3 nin yɛrɛ kɔni na Bani Monetier Transi maaw ta ye 2 ye Stuff Transi maaw fɛnɛ ta ye 2 yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ bakurubaya la yɛrɛ kɔni ko an ka Mali transport routier yɛrɛ kɔni bisi 27 yɛrɛ de kɔni bila Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa olu ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka tan ka seginw nɔgɔya ni siraba nin yɛrɛ kɔni kan ni wagati yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana transporteur routier yɛrɛ kɔni fo u ka ni initiative in na kala kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali kan ka kan Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen i se kɔni ye min ye ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya nɔgɔya u bolo k'a laɲini don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ
an ka o fɛɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min ni ka ni gɛlɛya in yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ an kan. Aka Mali ministre de la Sécurité et de la Protection civile kon be laseli kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo ka yirula k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni AES ka passeport yɛrɛ kɔni dilanni ko baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna ko kuraya mɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko passeport dilanni baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna kabini tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 27 san 2025 sɔgɔmada fɛla nɛgɛ kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 ye. Communiqué yɛrɛ kɔni carila an ka jamana ministre de la Sécurité et de la Protection civile yɛrɛ de kɔni ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni sanfɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na y'a yira k'a fɔ ko wagati damadɔni baarajɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni AES ka passeport ko dili yɛrɛ kɔni daminɛna ko kura ye. Ministre de la Sécurité ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u ka jamana kɔnɔden ɲumanya na wa a b'u fo u ka muɲu yɛrɛ kɔni na ni wagati passeport dilanni baara yɛrɛ kɔni jɔli wagati kɔnɔna na. Nka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre bɛ sinsin ka kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye service premium ale ni service minnu bɛ kɛ mission diplomatique et consulaire yɛrɛ kɔni na ko o baaraw yɛrɛ kɔni ma daminɛ fɔlɔ ko wa ni a baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna don nataw yɛrɛ kɔni na min ye ministre k'ale bɛ bɔ ni ka communiqué kura kɛ ka o fɛnɛ laseli kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kulo kan. AES ka passeport yɛrɛ kɔni dilanni baaraw yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko AES ka passeport yɛrɛ kɔni dilanni ko la k'a marché yɛrɛ kɔni dira maa wɛrɛ de ma ni o tigi ka entreprise tɔgɔ ye Ceux qui passent Mali maaw yɛrɛ kɔni ka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Ceux qui passent Mali maaw yɛrɛ kɔni a yamaruya dilen to olu yɛrɛ de kɔni ma olu ka AES ka passeport yɛrɛ kɔni dilan Mali kɔnɔna na a la k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ka AES ka passeport dilanni ale ni a dili yɛrɛ kɔni baaraw kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ministre bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a b'a laɲini an fɛ bɛɛ lajɛlen k'a ka kuma in yɛrɛ kɔni faamuya wa an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni an ka jamana kɔnɔden ɲumanya yɛrɛ kɔni walasa an ka se ka Ceux qui passent Mali maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ AES ka ni passeport yɛrɛ kɔni dilanni baaraw kɔnɔna na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni AES ka passeport yɛrɛ kɔni ko dilanni baaraw daminɛna ko kura an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan wagati tɛmɛnen na an kun ye a lase aw ma yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni AES ka passeport ko dilanni yɛrɛ kɔni bɛna jɔ wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na baara de kɔni na an bɛ segi kura ne ka n'a da kulo kan k'a fɔ ko AES ka passeport yɛrɛ kɔni dilanni baaraw daminɛna kabini tɛnɛn don octobre kalo tile 27 san 2025. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.